Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Numéro de votre carte Nina. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Filɛbaw ni alamɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma
Wagadugukaw, Bobokaw, Banforakaw, min ye Ziɲarekaw ye, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na. Fala ye k'i yɛrɛ fo min ye Keba Jalo ye, aw bɛ Bamakɔ sigila ye. Sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na, AES ale ni CEDEAO u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛŋɔɲɛ. Baara minnu ni sɛbɛn minnu dilanna o ko hukumu kɔnɔna na sa k'o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen kan. Mali kɔnɔna na min ye manantali baarakɛlaw ye k'u bɛna baarabila kɛ. Baarabila min n'a bɛna daminɛ mars kalo nata ale tile 10 tile 3 baarabila don waleya in nana cogo min an na ɲɛfɔli kɛ o la. Dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ko ka se ka sifinw k'u jɔyɔrɔ fa o hukumu kɔnɔna na sa o tile ale ni sifinw y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bɛɛ ni kelenya sɛbɛn min bɛ ka larawuli nin waati in na sa gouvernement ale taara ka taa ɲɛfɔli kɛ commission maaw ye n'o ye Usumani Sufi n'a ka maaw ye. Kayikaw fɛ muso jɛkulu minnu bɛ mutuelle kɔnɔna na donbolo kɛra olu ye o nana cogo min an n'o fɔ. CFA wari miliyɔn 10 o ye AES ale tɔgɔla jɔn jɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali Burkina Niger olu ja minnu mana kɛ ŋwana ye miliyɔn 10 kan ka di o ma. Kɛlɛ in a daminɛlen nin ye sabula min ye jaw ye jaw olu filɛli fana daminɛna sɔrɔ Burkina premier ministre an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sɔrɔ ja filɛ la Sine Burkina kɔnɔna na Katanga n'o ye Dani Kuyate ale ka jakura ye. Musolakaw olu bɛ ɲɔgɔn dan fana na yan AES musolakaw tobiliko ta fanfɛla la an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na farikolo ɲɛnajɛ n'o ye an ka ntolantolanci ye gɛlɛya min b'ale kɔnɔna na sa ka dɔ fɔ o fana na yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na k'an to Wagadugu yan. Fala ye kunungo an ye munumunu saloni kɛ k'an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ Burkina kɔnɔna na dɔɔni n'o ye Wagadugu kɔnɔna ye. An taara yɔrɔ dɔw filɛ ani maa caman ye baro kɛ. Tiɲɛ na AES ko ye a talen don ba la yan kosɛbɛ min ye Burkinakaw ye u tɛ tulon n'a ko la. Hali kabini bɛ don min ye pankurunjigi kɛnɛ ka ye AES passeport bɛ maa minnu bolo olu kan ka tɛmɛ yɔrɔ min fɛ Burkinakaw y'o sigi. Sɛbɛn minnu bɛ yen ni baara kan ka kɛ ni olu ye AES tɔgɔla o sɛbɛnw Burkinakaw bɛ k'olu ɲini. Dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi Burkinakaw yɛrɛ kɔni ka kuma bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnna kɛra Mali la fo ɲɔgɔnna ka kɛ anw fɛ yan. Wa olu fana bolo bi min ye misali ɲuman ye o bɛ se ka ta Asimi Goyita ka a ka baaraw kɛcogow la a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la. Fala nin kɔni ye an ye min lakɔlɔsi yɔrɔw la ka kɛ ni AES yɛrɛ manja n'a mangoya ye. Nka fɛn o fɛn bɛ yen diɲɛlatigɛ kɔnɔna la n'a ka ɲi i bɛ gɛlɛyaw fana ye a la. Gɛlɛya dɔw bɛ yen sabula an ka maa minnu nana n'o ye jamana wɛrɛ maaw ye n'olu ka carte biométrique b'u bolo n'u tun b'a fɛ ka puce ta n'o ye téléphone puce ye Burkinakaw ko k'o tɛ se ka ɲɛ dɛ ko ni passeport kɔni tɛ a kɛra CEDEAO passeport ye o a kɛra jamana wɛrɛ passeport ye o n'o tɛ olu tɛ se ka puce feere maa ma ni carte biométrique ye. Jamana o jamana mɔgɔ kɔni ni biométrique kun b'i bolo u ma sɔn a ma fiyewu o degun olu yera. AES ko fana faamuya baliya dɔ fana bɛ a la kosɛbɛ o ye maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ n'a b'u ni kan sɛbɛn jumɛnw de bɛ yen n'u bɛ se ka a lafaamuya min ye baara minnu bɛ ka kɛ sen na bi koba minnu sigilen don sen kan maa caman y'a yira k'a fɔ ko olu ni ɲɛmaaw ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ sabula ɲɛfɔli minnu bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen ye nanzarakan ye Burkinakaw yɛrɛ ko olu fɛ yan degun min bɛ olu yɛrɛ kan kosɛbɛ o ye sɛbɛnw ɲɛfɔbaliya ye u ye u ka kan na anw fana ko ma n k'o kelen de don anw fana fɛ yen koyi o degun kelen de don. Fala nin kun ye an donkan ye yanni an ka taa gari forobamugu la ka taa Mali ale kɔnɔna na sabula bi min ye baabu ye an bɛna daminɛ ni yɔrɔ min ye o ye manantalikaw fɛ yen. Manantali min ye syndicat minnu bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan sa ka bataki kɛ nin kalo in tile 25 n'o tun ye kunungo ye k'a ɲɛsin directeur national de travail ma n'o ye baarakɛlaw ka soba ye k'u b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko olu de tun ye u ka baara wulikajɔ o ɲɔngiri janvier kalo tile 4 tɛmɛnen min ye janvier kalo tile 16 u y'a yira sa k'a fɔ ko u ni ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye direction nationale de travail yɛrɛ ye u ye kuma ɲɔgɔn kɛ yaasa olu tun kan ka grève min kɛ o grève bɛ se ka bɔ a ma cogo min ko min ye sigikɔ kuma in ye o kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko olu kɔni kun y'u ka grève min kan ka kɛ janvier kalo tɛmɛnen tile 16 olu y'o dulon k'a sababuya kɛ bɛnkan dɔ kun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in tun ye mun ye layidu taar'u ye ko minisiri min bɛ yen n'ale bɛ ji ni kuranko kunna ko ale kɔni kan ka taa OMVS lajɛ la janvier kalo tile 30 n'a tile 31 kɔnɔnafirikaw fɛ yen ko directeur de travail k'u bɛ min d'a tulo kan ko waleya min kun fɔra o kɔnɔna ka kɛ n'olu ka grève dulonni ye k'olu ɲɛ tɛ taa fan n'a la dɛ ko sabula kuma minnu fɔra
k'a fɔ ko ni minisiri sigira kɔmasegi bɛ kɛ olu ye ka kɛ n'u ka laɲiniw ye ko wa ko hali sisan olu baarakɛlaw sigilen don u y'a yira fana k'a fɔ ko u ka saraw janvier taw ko olu kɔni olu sarala u ye min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun kan ka sigi yaasa ka se ka PV min n'o sigira sen kan janvier kalo tile 16 k'o fasiri k'o baaraw kɛ ko o kɔni ko jɛkulu ma sigi sen kan u y'a yira fana k'a fɔ ko u ma kunnafoniya foyi fana sɔrɔ ka kɛ ni minisiri ale ka taali la OMVS lajɛ la janvier kalo tile 31 ka taa bila tile 31 ka kɛ ni olu ka laɲiniw ye wa u kun bɛ bɛnkan min fana kɛ n'u y'o kɛ sɛbɛn ye k'o fasiri ko halisa k'o fana ma fasiri min ye baarakɛla ninnu ye manatali kɔnɔna na sa nin février kalo tile 25 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka saraw ma kɛ koyi u ka février saraw halisa o ma ci u tɛgɛ min ye u ka sarakɔrɔw fana bɛ n'o ye juru ye rémunération n'o ye farankan ye n'o y'u ka juru ye sa ko o novembre ta octobre ta ani décembre ta olu si ma sara u ye ka fara janvier kalo ale ta kan o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye olu ka kow ye olu yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min bɛnkan min sɔrɔla musaka tɛ ka sɔrɔ min ye laɲiniw tɛ ka se ka kɛ sunkalo o jɔtɔ don maa minnu ye n'olu ye silamɛ diinɛ maaw ye olu bɛna sun daminɛ mars kalo in kɔnɔna na ko jɔrɔna min bɛ olu la bi n'olu sigilen tora tan cogo la ko yalama olu ka laɲiniw bɛna sabati wa ko ka kɛ ni o ye maliyɛn minnu bɛ ko in kɔnɔna na olu ka saraw ma se ka kɛ INPS o fana wulila février kalo tile 11 ka se ka tɛ i bolo da min ye manatali maa minnu bɛ baara k'a kɔnɔna na Mali tɔgɔ la INPS bolo da olu ka wari kan maa minnu bɛ n'olu bɛ taji fana feere manatali ma e ko k'olu fana wulilen tɛ k'u jɔ wa ko sabula bi u ka juru minnu bɛ olu tɛ ka sara baarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye maaw ye n'olu tɛ baara kɛ olu ka kalo 2 fana bɛ yen o fana ma sɔrɔ ka di olu ma maa minnu fana bɛ yen sa n'olu kɔni ye syndicats ye soko kuma min kun fɔra olu ye layidu min tun dira u ma u yɛrɛ ka hakɛ fɛn fɛn tun bɛ yen sa n'o tun kan ka kɛ u ka ko ye ko nin si de tɛ ka sɔrɔ bi k'a sababuya kɛ wariko gɛlɛya ye hali da dumuni min tun bɛ d'u ma ka ji sanuman min di u ma nin bɛɛ lajɛlen k'o si tɛ ka sɔrɔ tuguni manatali ko ye ko n'i sera ɲɛmaaw ma tuma o tuma baarakɛlaw ka fɔ la k'u b'a fɔ ko wari tɛ yen olu yɛrɛ sigilen don k'u filɛ wa ko ka kɛ n'o ko bɛɛ lajɛlen sa olu yɛrɛ b'a fɛ sa u ka recette u bɛ énergie feereli min kɛ courant feereli min kɛ énergie ma ko musaka ko k'o kanni daminɛ han k'a sera kanni ye ten sabula o fana ka juru ka ca bi na min ye énergie la k'u b'a ɲini baara directeur fɛ ko olu kɔni dusuma kasalen u nimisi ma wasa fiyewu u ka laɲiniw na janvier kalo ta u kun ye grève min kɛ u y'o dulon o dulonni kɔfɛ u kun ɲɛna sa ko u bɛna bila sen kan nka zeyi u bɛna grève kura bolo da koyi mars kalo tile 10 k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu la tile 3 grève don o la sa u ka b'a ɲini directeur fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ sabula olu bɛna wuli ka jɔ kɛ Mali Mauritanie ani Sénégal ka don ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye manatali baraji baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen ka t'olu kunnafoni ka kow ɲɛfɔ u ɲɛna baara bɛ cogo min ko nka k'u dalen don a la k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ye u na faamuyaliko ɲuman sɔrɔ nin ko in na yaasa ka se k'olu dɛmɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na ko ni Ala sɔnna ma grève olu kɔni fɛ yen mars kalo tile 10 min ye manatali baraji maaw ye k'olu bɛ baara bila pewu maa minnu ye sɛbɛn fasiri o ye Juliette Sanogo Siliye ye Adama Ba ale ni Babakar Badiane olu de y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na manatali baarakɛlaw tɔgɔ la bɛɛ ni kelenya sɛbɛn a bɛ ka taa jira calatigɛ jɛkulu la Cour suprême au conseil des collectivités min ye conseil économique social et environnemental maaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛrɛ in baara in ye Usmani Sufi n'a ka maaw dara premier ministre ale fana fɛ yen premier ministre ni gouvernement maaw u y'u bisimila u y'a yira sa fɛɛrɛ ni dabali minnu kɔni b'olu bolo u na olu don bɛndɛgɛmaw k'o don sɛbɛn na sɛbɛn minnu bɛna o ci Usmani Sufi ma min ye gouvernement ye u kɔni ye foli ni tanu kɛ sa ka ɲɛsin Usmani Sufi n'a ka maaw ma u bɛ ka taa jamanaden bɛɛ lajɛlen lamɛn yanni nin sɛbɛn ka sigi sen kan nka fala ye Usmani Sufi ye kuma dɔ fɔ dɛ a ko ko parti politique 300 la Mali kɔnɔ ko olu ye 100 dɔrɔn de ye u ka wele la dɛ ko n'o tɛ olu ye lettre ci parti politique ma Mali kɔnɔ k'a ka ca k'a bɛ 300 bɔ ko nka ko 100 dɔrɔn de nan'olu lamɛn nka ko min guwanen don ale la nin waati in na o parti politique kelenw k'olu de bɛ sɛbɛnni la journaliw kɔnɔ olu de bɛ kuma la arajow la olu de bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ olu de bɛ tingɛnɛmani la ko ale bolo u ka tiɲɛ ye nka u ka n'u sigi u ka mɔgɔ wɛrɛw fana ka tiɲɛ lamɛn u k'u hakilina jira ɲɔgɔn na yaasa baara in bɛ se ka kɛ Usmani Sufi ko nin degun in nin y'ale dabali ban fala ye
Usmani Sufu de ko ka parti politique mɔgɔw bɔ kaso la ko n'u bɔra ko lala ko ni basigiw bɛna na u y'a jaabi d'a ma k'a sɔrɔ a ka baara yɛrɛ ma ban fɔlɔ hakili la k'a fɔ a da faamuyali kɛ nin ko in na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa sifinw ko ka olu jɔyɔrɔ d'u ma dɔgɔkun kelen min sigilen no sen kan ɲina n'o o kan ka kɛ sifinw jɔyɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la o tile ale y'i paara ɲɛ kelen kɛ jɛkulu min bɛ yen sa ko ka sifinw kɛ sifinw ka jɛkulu kɛ hɔrɔnya ni tilennenya ni danbe kɔnɔna na ni dateliya la u b'a fɔ ma ko siki k'o sigira sen kan Bamakɔ waleya in kɔni kɛra ɲɛmaa caman ɲɛna min ye o tile ɲɛmaa ye ale tun bɛ yen premier ministre ye ale ka Maba Fali fana tun bɛ kɛnɛ kan ko sifinw bɛ se cogo min ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ jamana siniɲɛsigi ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la i b'a dɔn san o san dɔgɔkun kelen bɛ sigi sifinnakaw tɔgɔ la ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ni o tile yɛrɛ b'o kɔkɔrɔma don o de la sa ɲinanta in u y'a lajɛ sa ko ka jɛrɛ kɛ ekɔlisow min ye lisew ye universitew ni sanayɛlɛ kalansow fɛn fɛn bɛ yen sa ko k'olu sifinw wele k'a f'u ɲɛna u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli wari bayɛlɛmali ŋanamu ni kurutu u bɛ se k'u sen bɔ o la cogo min siki ale sigikun ye min ye sifin minnu si kɔni b'a daminɛ san 5 la sa ka taa se san 40 ma olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi fɛɛrɛ kɛnɛ min ni u bɛna waleyaw sigi a sen kan waleya minnu bɛna ni tilennenya ni laadiriya ye dunko juguya ni yuruguyurugu k'o kɛlɛ min ye bɔsibolo ka jamana ta kumaniya ma o bɛ se ka ban cogo min min ye Mumuni Gindo ye a ko nin baara in olu y'a ta ko u y'a dɔn k'a fɔ kalanso kɔnɔna na u ye munumunu salo kɛ denmisɛnninw ye kuma minnu f'u ye Mali yɛrɛ sinsinnen don min kan wa min ye denmisɛn ye bɔgɔ kɛnɛ don n'i y'a mɔ cogo min a bɛ kɔrɔbaya o cogo la o de y'a to sa olu kɔni y'a lajɛ ka nin sigi sen kan u nana ɲɛgɛnw kɛ ɲɔgɔndanw na ye a la kalan wɛrɛw na k'a la ka taa se dɔn ni dɔnkiliw bɛɛ lajɛlen ma yaasa sifinnakaw olu ka se ka kɛ k'u jɔyɔrɔ fa min ye barosigiw ye Mumuni Gindo ko k'o bɛɛ lajɛlen nana sigi sen kan o tile yɛrɛ a ka baara yɛrɛ jɔnjɔnba ye min ye siniɲɛsigi denmisɛnnin minnu bɛ se k'u yɛrɛ minɛ o ma olu ka se ka bɔ nin ko in na sabula u y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ min ye général d'armée Asimi ale ka kuntilenna kɔnɔna na ka kɛ ni dunko juguya ni yuruguyurugu ale kɛlɛli ye a bɛ se ka kunbɛn cogo di fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa nin waleya in bɛ se ka ban siki sifinw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o la sa premier ministre ale ka maa mafalen tun bɛ yen min ye Isa Damele ye sigira 3nan o tɔgɔ la ale fana ye kuma ta koyi a ko min filɛ nin ye ko nin ye waleya ɲumanba ye waleya min kan ka sigi sen kan k'an ka denmisɛnninw k'u kalan k'u jo sabula n'olu kɔni y'a faamu wa siniɲɛsigi o bɛ kɛ jamana in ye Mahamudu Ture ni ale ye premier ministre ka directeur de cabinet ye ale fana ye foli tanu kɛ koyi a ko nin waleya min filɛ nin ye a kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna musaka t'i ye min ni minnu bɛ sɔrɔ o bɛ suɲɛ o bɛ ŋanamu o fɛɛrɛw bɛ se ka sigi cogo min kunbɛla ɲuman min b'o la o ye denmisɛnninw ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ko olu yɛrɛ b'o de kan koyi yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi cogo min na mara kɛcogo ɲuman musaka minnu bɛ sɔrɔ o ka don dondaw fɛ wa ni sifinw sen donna a la kabini cini k'o bɛ sɔn ka kɛ koba ye min ye jɛrɛ in kɛnɛ kan sa Umu Sali Sɛki ale tun bɛ yen Abdul Kasim Ibrahim Fama n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ministre ale fana tun bɛ yen ka taa se Mama Falo ma minnu nana ka bɔ Burkina Madagascar ale ni jamana wɛrɛw la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan Kayikaw fɛ yen Kayi muso jɛkulu minnu bɛ mutuelle kɔnɔna na sa donbolo kɛra olu ye CFA wari miliyɔn 63 ba 121 min ye muso jɛkulu 362 ye o dira olu ma minnu bɛ mutuelle la Kayikaw fɛ yen Kita Keɲeba Bafulabe Jema Yelemani waleya in kɔni kɛra kɛnɛ sa kɛnɛ min sigira kabini ntɛnɛndon min ye maa ninnu ye sa u ye kɔni di muso ninnu ma k'u dɛmɛ n'a ye u bɛ se ka boloma yɛlɛmaw kɛ cogo min Union technique de mutuelle du Mali ale ka baara de ye nin ye ka d'a ka tɔndenw ma tɔnden minnu bɛ yen ni layidu kun taar'u ye yaasa u ka se ka u ka baara kɛ min ye waleya in ye ko nin y'a timɛlen Kulukɔrɔkaw fɛ yen ɲɛkanbugu salon ko ale cayara ye kosɛbɛ maa 157 olu de ye ɲɛkanbugu sɔrɔ musolakaw kɔni ye 78 ye nka olu ɲɛw sera ka furakɛ Kulukɔrɔkaw olu yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna san 2024 kɔnɔna na nin kimɛli minnu kɛlen filɛ nin ye sa n'o ye jateminɛw ye o sɔrɔla sa ɲɛ furakɛ min bɛ Kulukɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na maa 110 olu kɔni ɲɛw sera ka furakɛ dɔw ta opéré la wulikajɔ in k'o kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo kɔnɔna na octobre kalo tɛmɛnen wa min ye waleya in ye sa a y'a to maa caman ɲɛ ka se ka furakɛ Kulukɔrɔkaw olu fɛ yen AES ale ye sɛbɛnw sɔrɔ sɛbɛn minnu bɛna na to ale ni CEDEAO u bɛ se ka baabu sigi cogo min u ye ɲɔgɔn lajɛ tile 3 min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na o kɔfɛ u taara jamanakuntigi fana fɛ yen ka to o lamɛn
communiqué min kɛra ka baara bɛɛ lajɛlen kun cɛ sa o ye k'a yira sa k'a fɔ ko AES kɔni bɛnna sɛbɛn kelen na sɛbɛn min n'u y'o fasiri k'o dilan Bamakɔ k'o sigi sen kan jamanakuntigiw ka laɲiniw kɛlen a kɔnɔ maa falenw kɛlen ka lamɛn min ye dugudenw ka hakilinaw talen AES kɛlen filɛ ka nin sɛbɛn min sɔrɔ nin ye o de bɛna n'a to sa min ye baaraba minnu kɛra wolomasiri tabaw ka gun kan yiriwali baara minnu kɛra ani cɛsiri minnu bɛ senna ka jamana saba in koloso ɲɔgɔn na ko o kɛra nimisi wasa ye zen sa u kɔni bɛ sɛbɛn min sɔrɔ nin ye o y'u ka kuntilenna ye u ka sinsin bere n'u ni seraw maaw ɲɛ kɛra naani ye don min u bɛ se ka mun fɔ jamanadenw ka hakɛ bɛ sɔrɔ min na Bamakɔ jɛɛrɛ min kɛra nin kalo in tile 22 n'a 23 o y'a to u sera ka ɲɔgɔn faamu koyi kuntilenna kelen ka taa ɲɛsin CEDEAO ma CEDEAO min fana bɛ k'i labɛn ni nanzaralakaw ye ka taa nin jɛɛrɛ in kɛnɛ kan sabula min ye calatigɛ jɛkulu minnu sigilen don CEDEAO kɔnɔna na olu ye welewelemada bila nanzara jɛkulu dɔw de ma olu bɛna taa kɔkɔrɔma dumuni kɛ u ye nin kɛnɛ in kan AES jamanaw olu fana kɛlen k'u filɛ nin k'u labɛn Bamakɔ k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ koyi ka sɛbɛn kelen dilan kuntilenna bɛɛ lajɛlen donnen don sɛbɛn min kɔnɔ sa Ablaye Diop Mali Burkina Niger tɔgɔ la ale na kɛ o kuma lasela ye min ye bi AES maaw ye u ka kɛnɛ fana kan u ka communiqué kɔnɔna na foli ni tanu kɛra ka se wolomasiri tabaw ma ka jamanadenw k'olu fana fo jamana ɲɛmaa saba n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré Général d'armée Assimi Goïta ale ni Général de brigade Abdourahmane Tiani ko k'u fo sabula wolomasiri tabaw bɛ ka baara min kɛ bi o y'olu ka kuntilenna ye jamanadenw ka hakɛw taa ni ka segiw fana baaraw bɛ sen na waliyaba minnu kɛra sa u ye jidaw bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan u ka communiqué in ale kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye nin ko in ye bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamu wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya min ye AES ye a kan k'o k'a taabolo ye ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan garisigɛ caman u ka k'a kɛrɛfɛ yani ani siraw ɲɛ ka kɛ naani ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lajɛ min kɛlen filɛ Bamakɔ nin ye k'o kɔni banna ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu bɛna n'a to sɔsɔli tɛna kɛ min na fiyewu CEDEAO ale sigilen o sigilen n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Wagadugu kɔnɔna na kunun ko musow ka ɲɔgɔn dan dumuni tobi la sa AES kɔnɔna na o baaraw daminɛna Wagadugu yan kɛnɛ belebeleba min bɛ sa n'o ye CEDEAO ye min ye ɲɔgɔn dan in ye nin y'a tako fɔlɔ ye a ka sigi o kɛnɛ kan FIJIK AES ni o ye kɛnɛ belebeleba ye Burkinakaw ka minisiri min b'u ka sariya ko kunna ale tun bɛ yen kunnafonidi minisiri o fana tun bɛ a kɛnɛ kan Salon International de Ouaga n'o ye CEDEAO ye ale kɛnɛba kan sa tɔn ni tɛgɛrɛ tobili dumankɛlaw gesedalaw min ye maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don dumuni bayɛlɛmali ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a yirala sa k'a fɔ ko nin ko in kɛkun ye min ye seko min bɛ AES la dɔnko min b'a la dumuniko ta nasira an ka finiko ta nasira bayɛlɛmaliko ta nasira k'o yira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dan in ale bɛ kun cɛ juma nata in nin kalo in tile 28 ni Ala sɔnna ma u bɛna jaabi bɛɛ lajɛlen bɔ jɔnni kɛra fɔlɔ ye jɔnni kɛra filanan ye min ye baara in ye sa ale kɔni bɛ ka kɛ Wagadugukaw olu fɛ yan lasigiden minnu bɛ nanzara jamana tɔgɔ la n'o ye Union européenne ye kunun ko olu taara u ɲɛda FESPA ko ale lajɛlikɛyɔrɔ dɔ kan lajɛlikɛyɔrɔ belebeleba min bɛ sa ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FESPA ko yɛrɛ dagayɔrɔ bɛ yɔrɔ min sugu min bɛ yen n'o ye jabɔlaw ka sugu ye n'a bɛ fɔ ma Mika u nana o kɔnɔna na Alex Musa Sabadogo ni ale yɛrɛ ye délégué général ye FESPA ko la ale tun b'u ɲɛ ka yɔrɔw ɲɛf'u ye FESPA ko kunun ko fo ka na se a bi ma baaraba minnu sera ka kɛ a kɔnɔna na min ye Union européenne lasigiden minnu bɛ Burkina yan u ko k'u dabali banna sabula olu tun bɛ kuma ninnu mɛn k'u to yɔrɔ jan nka u ye fɛn ye min b'u wasa sabula min ye Union européenne ye ale ye donbolo kɛ ɲina yaasa FESPA ko a ka se ka sigi sen kan Wagadugukaw olu fɛ yan kunun sɔrɔ Sine Burkina ale kɔnɔna na premier ministre ale taara ye ka taga ja lajɛ ja min n'u b'a fɔ ma ko Katanga la danse des scorpions n'o ye ngɔsɔnw ka dɔn ye ja in Iritanloi Jean Emmanuel ale tun y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ koyi ko min ye Wagadugukaw ye k'u ka bɔ ka taa jaw lajɛ ale yɛrɛ n'a ka gouvernement maaw u bɔra Totigi Kuyate denkɛ n'o ye Dani Kuyate ye ale de ye ja in sigi sen kan n'i ye ja in lajɛ sa kabini a daminɛ i bɛ min ye o ye k'a fɔ an ka fangaw olu kɔnɔna na dibidibi minnu bɛ yen ja minnu bɛ yen namara ni karatu minnu bɛ yen ale ni ko minnu bɛ kɛ yen dugu dɔ talen don misali la o masakɛ kɔni o ka fanga bɛ sigi cogo min fanga in yɛrɛ ni ye filimu in yɛrɛ lajɛ fo ka taa s'a banni ma sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye janfanjugu kurutu masakɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw olu bɛ kɔfila jɛgɛya minnu na dɔw bɛ olu bɛ namara minnu na fɛn minnu tɛ fɔ masakɛ ye a tɛ fɛn minnu kalama nin bɛɛ lajɛlen bɛ ja in kɔnɔ filimu in kɔni miniti 113 de don a fan dɔw kɔni bɛ mɔsikan na a fasiri min ye tubabukan na
min ye baara in ye a yira sa k'a fɔ ko u ka yan Burkina yan sa min ye jabɔlanganaw ye Ildebermeda ale b'a la Rasumane Ouedraogo ka taa se Justin Okihinga ma n'u b'a fɔ ale ma ko GSK min ye Prosper Compaoré ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ja in kɔnɔna na ninnu ye jabɔla belebelew ye minnu bɛ ɲɔgɔlɔn baaraw kɛ kosɛbɛ Burkina jabɔ bannen Burkina premier ministre n'o ye Talba Jean-Emmanuel Ouedraogo ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa nana Facebook kɛnɛ kan k'a bɛɛ fo wa min ye Burkinakaw ka nin ja in ye ni Dani Kuyate nana n'o ye a y'o fana fa siri k'o ɲɛfɔ a ko k'a nisɔndiyalenba don a ye ja min ye nin ye nin ja in kɔni fanga gundo i bɛ fanga la i tɛ min ye i tɛ min mɛn e bɛ min kalama minnu dogolen don i la bɛnbɛnbɛn min bɛ kɛ fo i senkɔrɔla la namara ni yuruku wari marala minnu bɛ yen olu bɛ namara minnu kɛ u bɛ ko k'u sago la ka maaw kumaniya fɛnw ma jamanakuntigi ko ta k'a sɔrɔ a t'a kalama a t'a dɔn min ye o ko in ye o y'ale maaw ta kosɛbɛ Burkina premier ministre ko nin kan ka to maa k'i miiri ka jateminɛ kɛ i bɛ maa minnu ɲini k'i n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fanga la a ka kɛ maa ladiriw ye u ka kɛ maa tilennenw ye kuntilenna min b'i la u kana taa dibidibi kɛ ka jan kɛ ka t'i ka fanga mangoya Dani Kuyate min yɛrɛ ye ja in bɔ n'o ye Sotigi Kuyate denkɛ ye a ko ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye kuma caman man d'a ye sabula min ye Yananga Tɔgɔla Wala ale nakun ye o ye a ko n'Ala sɔnna ma min y'ale ka katanga in ye n'o ye Ngɔsɔw ka dɔn ye ko o kɔni ko tɛna da sira la koyi wa Burkinakaw u ka ja fila o de bɛ sen n'a ye o de bɛ yan min ye Yananga Tɔgɔla Wala nɔfɛ a bɛ fɔ min ma sa ko les Invertis o dilanna Aïcha Boro fɛ ale ni Katanga Ngɔsɔw ka dɔn n'o dilanna Dani Kuyate fɛ min ye Burkinakaw ka ja filanan ale bɛ bɔ bi Mali yɛrɛ fana bɛ don tulon na bi kosɛbɛ ni ja belebeleba filaw ye RFDJ n'o ye Sugo ye o n'a yira maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o ye cogo min na Sinwamo in kɔni a bɛ to sen na sa fo Mars kalo ale tile fɔlɔ n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako yan'an ka segin ka na Bamako AES ale ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ɲina i b'a dɔn k'a fɔ Facebook la jɔnjɔn minnu bɛ yen n'o ye long métrage court métrage ale ni fiction ninnu olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn ye minnu dɔnnen don n'o ye Facebook yɛrɛ taalanw ye o kɔni prix belebelebaw mɔgɔw bɛ olu ɲini nka min ye prix misɛnninw ye o caman fana bɛ kɛrɛfɛ ɲinan sa AES jamana olu kɔni ye miliyɔn 10 bɔ ka sigi ja min bɛ tali kɛ AES kuntilennaw la ja min bɛ tali kɛ AES ka baarakɛdaw la ja min bɛ tali kɛ AES yɛrɛ ka kow la fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ cogo min ko ka miliyɔn 10 d'o tigi ma o ja minnu kan k'o baara kɛ olu fana ye wuli ka jɔ ale daminɛ an bɛ segin ka na Bamako an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na an dayilen don farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ka bolofara min bɛ n'a fɔ ma ko DENSEP ale ni Fédération Malienne de Football ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen sa bataki caman tɛmɛna ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye u kun ɲini kana kɛ poste ye koyi nin b'a ci ka na dɔ in fana b'a ci ka segin ko AES Fédération Malienne de Football k'ale b'a fɛ ka assemblée générale kɛ sɔmin kɛlen don a la sa k'a fɔ ko min ye fédération ye a b'a fɛ ka sɛbɛnw yɛlɛma k'a kɛ ko ye ko min ni maaw tɛna na jɛ ni min ye yaasa u kana se ka bali minisiriso ale fana ko ko ale bɛ t'u ka jatew kɛ jamana ye musaka minnu di ko o ko bɛ cogo di min ye fédération maaw ye u ko ko petu k'olu ye jɛkulu mun ye n'o bɛ FIFA ka yamaruya kɔnɔna na k'o t'a to fiyewu ma ka t'olu ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛ fédération ale y'i to fana na ko ni Ala sɔnna ma février kalo nata tile 28 ko ale na fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka se ka taa ka assemblée générale kɛ DENSEP ale ko kaki k'o tɛ se ka kɛ cogo si la k'u ko o bɔ a ma yaasa u ye musaka minnu sɔrɔ jamana ye wari minnu d'u ma olu ka sɛgɛsɛgɛ nin ko min kɛlen filɛ n'o ye mankan wuli sa o kɔni futinen de bɛ yen fédération m'a fɔ k'a ka assemblée générale bɔra a ma minisiriso fana ko ale ka inspection na kɛ don nataw la a n'an dayi maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ farikolo ɲɛnajɛ la n'olu y'u sigi ka nin ko in lajɛ olu fana ye conférence de presse kɛ koyi u ko min ye baara in ye sariya sɔsɔ dan don fédération kan ka lamɛn bi a kan ka lamɛn sini sɛgɛsɛgɛli kan ka k'a la sabula jamana de bɛ yamaruya d'a ma k'a lakodɔn kɛlɛ minnu kɛra kabini kuma jan waleya minnu bɛ sen na ka tɔnw ci ka tɔnw yɛlɛma ni maa min ni fédération ɲɛmaaw tɛ taa kuntilenna kelen fɛ e bɛ bɔ a la pewu o min ni gouvernement y'i ɲɛ tugu o kan hali kalata minnu kɛra utukalo tile 29 san 2000 ani 29 waati san 2019 waati ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra yuruguyurugu ni namara minnu kan o de bɛ sen na hali bi cɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min fana wulila sa ale ko k'a ko tɛ se ka to tan koyi olu yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ ye u y'u ka wariw don a la u y'u ka musakaw don a la maaw kana k'o kɛ k'a fɔ ko FIFA ko tan
u b'a ɲini gouvernement fɛ a ka FIFA yɛrɛ wele k'a ɲininka n'o y'a sɔrɔ kow bɛ cogo min u ka n'u sigi ten maaw ka na dɔrɔn ka balontan yɛlɛma k'a kɛ u ka nasɔngɔ ɲini yɔrɔ ye wa nin b'a yira sa k'a fɔ ko Mali farikolo ɲɛnajɛ kɔni kɔnɔna na degun caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna bi n'olu bɛ ka baara kɛ olu ko k'u jabajɛlen sabula olu bolo min ye baara in ye u bɛ k'a kɛ tilennenya ni laadiriya la maa tɛ se ka na fanga garan ta ka sigi olu kunna olu ye FIFA ka cidenw de ye jamana kɔnɔ min ye sɛbɛn minnu bɛ u bolo a falenni n'a taabolo n'a kɛcogo u b'a kɛ cogo min ka d'u ye u b'olu ka danganiya kɔnɔna na o sɛbɛnw bɛ yen olu bɛ ka fɛn o fɛn kɛ u ma sonyɛni kɛ u ma namara kɛ u ka sɛbɛnw ko cogo u bɛ ka baara kɛ ten nin waleya in kɔni kɛlen don bi ka Mali farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolati ye k'a mangoya kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko nin si kun tɛ min ye baara min ka gɛlɛn kosɛbɛ bi o ye sa fédération kura yɛrɛ ka se ka sigi koyi Mali ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula diɲɛ fan si fɛ maa kɔni tɛ fédération ɲɛmaa to kaso la k'a fɔ ko ka se ka baaraw kɛ ka kɛ ni sariya min yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ ale yɛrɛ kunna n'an bɔra Bamako Albassa Maraguer ale kɔni ye jɔnjɔn ta dɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko bolifili n'o ye pétanque ye o siɲɛ fɔlɔ o kɛra Tɔnbukutu février kalo tile 24 Tɔnbukutu tɔn 8 olu de yera jɛrɛ in kɛnɛ kan u b'a fɔ ma sa ko triplette n'o y'u ka jate dɔ ye pétanque ko hukumu kɔnɔna na baara in ye tali kɛ o la nka min ye jɔnjɔn bɛ kun cɛ tuma min na sa Albassa Maraguer ale kɔni n'ale bɛ bɔ kin na n'o ye sanfili ye ale ye se sɔrɔ koyi Favela FC o ɲɛkɔrɔ ka bɔ Abarajukaw olu fɛ yen min ye nin ko in ye ko a ganna kosɛbɛ koyi Albassa a kɔni jɔyɔrɔ fa sa 5-0 ka jɔnjɔn tago fɔlɔ in sɔrɔ min ye saga kelen o dira a ma maa minnu bɛ yen n'olu kɔni sera jɔnjɔn yɛrɛ finale kɛnɛ kan te carton kelen dira olu bɛɛ lajɛlen ma ale ni sukaro kilo 5 u ka taa te wuli n'o ye yanni waati wɛrɛ cɛ jɛrɛ in sigira sen kan sa yaasa ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ale sinsin Tumutukaw fɛ yen nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw na kunnafoni min n'an y'olu d'aw ma k'an to Wagadugukaw fɛ yen FESPACO ale ta ko 29 kɛnɛ kan Air Burkina k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma juma u kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan yan Wagadugu baaraw bɛ k'u bolo cogo min na u ka gafe min bɛ bila pankuru kɔnɔna na k'o di maaw ma an na ye o kɛnɛ kan ka Air Burkina ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛlaw min ye chef d'escale min b'an fɛ n'o ye Sanogo ye a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 fala ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn kɛbakaw fo a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45